An bɛ kanubaa bɛɛ lajɛlen fo k'an ka abonné bɛɛ fo diɲɛ fantan ani naani bɛɛ ka kanubaa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn tanu ni foli bɛ lase cɛ kelen-kelenna bɛɛ ma tanu ni kanu bɛ lase muso kelen-kelenna bɛɛ ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'an kanubaa bɛɛ lajɛlen fo se filɛ ka wulikajɔ tɛ foyi ye ka dɔnni tiɲɛ a bɛ burusi kɔnɔ mɔgɔ bolo a bɛ bamakɔ ka bolo a bɛ diɲɛ maa maa bolo ka se ka a dɔnni tiɲɛ ɲini ka se ka yira hadamadenw na cogo min na o la an bɛ kanubaa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo ka dɔnnibaa cɛntigi fɛnɛ ɲini a kɛra diɲɛ wo kɔnɔ ka se k'a labɔ tiɲɛ mun b'u bolo wo kɔnɔ ka se k'o tiɲɛw ta ka na di hadamadenw ma o mɔgɔ bɛ se ka dilan cogo o cogo an b'o de kɛ o de kama an bɛ bɔ ni maaw caman b'u ka fɛnw f'an ye an bɛ bɔ yen k'u di maa ma an bɛ dɔ ta kɛ tɛsiw ye dɔw yɛrɛ ta b'u cibalo an b'olu di mɔgɔw ma k'u lajɛ u bɛ cogo min na a ka wuli ka jɔ an bɛ bɔ ni diɲɛ fɛn fɛn ye se fila bɛ sigi ni diɲɛ fɛn fɛn a bɛ labɛn de k'a d'a ma k'a di diɲɛmaa ma o kama maa dɔ ye wele bila ma su na a ko a bɛ se ko dɔ la n ko n b'a kɔrɔbɔ a tigilama n b'a kɔrɔbɔ kɔrɔbɔlen ye mun ye a ko a bɛ se muso baara de la k'u ka nin dɔ minɛ ka di nin dɔ ma ka nin dɔ karaba ka di nin dɔ ma n t'a ka nimoro di dɛ sabu a ko b'a bɛ se de n ko an b'a kɔrɔbɔ se fila mago bɛ maa fila maa min bɛ nin dalen bɛ muso dɔ kan n'i dɛsɛr'o la fiyewu ni nin dalen bɛ cɛ dɔ kan i dɛsɛra k'o cɛlama sɔrɔ na se fila kɔntatɛ a ka nimoro la i tɛ dɔrɔmɛ kelen sara n bɛna tɛgɛ n'a tigilama bɛ se n'a y'a sɔrɔ a bɛ min fɔ n'a y'a sɔrɔ a bɛ se o la kɔni n bɛna tɛgɛ o de kama n t'a ka nimoro fɔ sabu a ko b'a bɛ se ko n k'a tɛgɛ fɔlɔ o kama u bɛ tɛsi hukumu kɔnɔna la maa fila olu bɛ don se fila ka whatsapp kɔnɔ 77 27 72 72 ni maa fila dafara maa tɛ yɛlɛ u fa ye maa tɛ tɛmɛ o kan o maa fila fɔlɔ olu de bi tɔgɔ bɛ ta k'a d'a ma a k'a gosi an k'olu ta lamɛn n'o jaabi bɛ kɛ cogo n'o ɲɛna an n'a fɔ a ye b'a bɛ se muso baara la n'o ma ɲa an n'a jalen kɔ a kɔni ye n wele a ko a bɛ se ko ni n dalen b'a la ko maa bɛ n bolo n ko maa bɛ n bolo sabu ne ka tunkaranko bɛ yen ne ka maliyɔn bɛ yen ne ka degunbagatɔ bɛ yen o kama maa mago b'a la i bɛ jigin an ka whatsapp kɔnɔ i tɛ dɔrɔmɛ kelen sara a bɛ baara ye u b'a fɔ dabalibana tun bɛ maa mun na an ye fura di dɔ nana b'an ka tɛgɛ an y'o fɛn di mɔgɔw ma tɛsi fɛnɛ kama an mago b'olu jaabiw fɛnɛ la tari dabali kun bɛ maa min na a dira maa min ma o jaabi kɛra cogo min na an mago b'o jaabiw la an y'o de fɔ an bɛ bɔ ni fɛn fɛn dɔnni dakika don an bɛ bɔ ni fɛn fɛn maa b'a tɛ feere an bɛ sɔrɔ k'a ye kama n bɛ bɛɛ fɔ ka fɔ a bɛɛ lajɛlen asalamalu warahmatulahi taala wabarakatuh a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ maa fila inshallah ani